Amita Sourate Kahossara. Oh, arana. Ada ini mas. Jadi, Sourate Kahossara. Research kita. Alhamdulillah. Ko Sourate Kahossara inna a'tainaka al-Kahossara. Ni gɛlɛya bɛ maa min na I b'o lamɛn mɔgɔ I b'a fɔ mɔgɔ ye ko gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu na o Ayatoullah ko k'u ka nin ta ka nin kɛ yanni seli cɛ yɔrɔ seli sera ka ban seli tɔ tɛ tile tan bɔ wala seli tɔ tɛ tile tan bɔ mais Ayatoullah bɛna dalilu min fɔ a y'a ta k'a kɛ yanni seli cɛ yanni seli cɛ a bɛ jaabi sɔrɔ a bɛ jaabi sɔrɔ ayi mɔgɔ n'i taara su in na ni walima n'i ye fajiri seli ne Ayatoullah bɛna dalilu min fɔ a ta I k'a kɛ yanni seli cɛ I bɛ jaabi sɔrɔ an tɛmɛna sunkalo tile 20 kan o kɔrɔ ye seli sera ka ban nka o tile damadɔ kɔnɔna na Ala b'i jaabi sur place e ye ɲininka Sourate Kahossara min na Sourate Kahossara ye hɛrɛ caman de Kahossara de kɔrɔ o ye hɛrɛ caman Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ala subhanahu wa ta'ala ye densaya lajarabi s'a ma I y'a faamu wa o mana Ala ko min y'i sɔn hɛrɛ caman na n'o ye bɔnna caman ye min y'i sɔn hɛrɛ caman na adamadenw kan ka fɛn fɛn d'i ma n bɛna mɔgɔw bila k'o bɛɛ k'i ye Ala ko inna a'tainaka al-Kahossara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar Ayatoullah de bɛ dalilu d'i ma i bɛ mɛn I t'a ye cɛkɔrɔba min ye ne kalan na n ti k'a ma fitiri wale a bɛ Segu ko Sɛgɛnɛ Bari ne y'a fɔ a dɔnbaw sɔrɔ réseau kan Sɛgɛnɛ Bari dɔnniba hakika laalimu don sen dɔ a taara Sizani a ye fɛn de di a sɔrɔ ma gɛrɛla la mɔgɔ ni gɛlɛya b'i la seli ko seli an tɛ nɛgɛ seli yɛrɛ fayida ye wa mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u kamana gannen don u ka denw ka musakaw la walima seli yɛrɛ musakaw la n'i ye sini fajiri seli n'i tulo bɛ Ayatoullah ka nin fɔ ka ɲina walima nin ko in na I bɛ mun kɛ n'i ye fajiri seli a wurudi cogo de filɛ dɛ I b'a fɔ bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka Muhammad al-Kahossara Muhammad fasalli Muhammad li rabbika Muhammad wanhar Muhammad inna shani'aka Muhammad huwal abtar Muhammad in ko shi sakin ga inna a'tainaka Muhammad al-Kahossara Muhammad fasalli Muhammad li rabbika Muhammad wanhar Muhammad inna shani'aka Muhammad huwal abtar Muhammad ko shi sakin ga yu ko shi yana ko tilinga ka sura tan kelinga ko korai keme ani tan kelinga ake kinya da sabe ka wi ka tika chila nini Ala cɛ ni ye nin kɛ ko damadɔ kɛ yanni seli cɛ wallahi Ala b'i ka seli musaka di ayi Kahossara kɔni nu k'a kana t'a la dɛ n'a ka di min ye sini o k'a kɔrɔbɔ ayi an bɛ se ka dalilu ninnu bila ko n'i y'a kɛ ko tile damadɔ walima tan dɔ wa n ko sini nin kɛ inna a'tainaka Muhammad al-Kahossara Muhammad fasalli Muhammad li rabbika Muhammad wanhar Muhammad inna shani'aka Muhammad huwal abtar Muhammad sani ya ke Sɛgɛnɛ Bari do a bɛ segu o kuma ni Sourate Kahossara ye ka se ka adamaden yɛrɛ ka I sabe a gɛlɛyali I yɛrɛ b'a dɔn malo wɛrɛ yugura ka jira e la sɔgɔmɛ na e dun dara dugu kɔnɔ tile tɛ ka ja seli fana ma seli wa ni seli fana seli la I sigi I ka nin 100 kɛ I bɛ segin ni malo ye so Dalu jigi non n ko malo wɛrɛ yugura ka jira e la I muso bɛ ko a tɔ ye nin ye dɛ I ko a bɛ ɲɛngoya o I bɛn ka taa I taara nkalon tigɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a tugu yan fɛ k'a tigɛ yan fɛ seli fana bɛ ka se ɲɛtɛ ko la seli fana seli k'i sigi dɛ I ka Ala wele I b'a fɔ inna a'tainaka Muhammad al-Kahossara Muhammad fasalli Muhammad li rabbika Muhammad wanhar Muhammad inna shani'aka Muhammad huwal abtar Muhammad a siɲɛ 111 kɛ k'i ɲɛda salo yanni I ka sigi ka sɔrɔ Ala bɛ balo ko nɔgɔya n'i ma taa balo sɔrɔ I ɲɛ fɛ I bɛ balo sɔrɔ ka don so kɔnɔ awɔ inna a'tainaka don o dir'i ma ɲininkali wɛrɛ kɛ Ayatoullah don heure kelen don sɔɔni an bɛ tila No.